nana ka se ka maaw bilasira maa minnu ka lujura bɛ u ɲɛ la kan blanche ale de ko do kalajɛma min bɛ ye ni lujuratɔ ninnu bolo min bɛ u ka sira jɛlen to a nafa ale ni a sɔrɔcogo ni maa ninnu bolo an bɛna o walawalaw ye bi kunnafoniyaw bolo kɛnɛ kan. Championnat national professionnel Sibiri Stade Mamadou Konate la Flani bi ko ɲɔgɔn kunbɛn ale labana o de la Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan a bɛ walawala di an ma fana kɛnɛ kan. Ni ne bi araba ale don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabarani so mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko novembre kalo tile 25 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min lawulila yaasa ka se ka fariya wale o kɛlɛtoga min na muso kunda don in ale bɛ laɲanamaya diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka kunnafonidiw kɛ ka caya min na musolakaw olu na se ka tanga toga min na yaasa ka se ka o laɲini ninnu o lafa an fɛ yan nɔ Mali la jɛkulu caman de bilalen don sen kan o ko kama plateforme des jeunes engagés pour la promotion de la santé reproductrice et la lutte contre les violences basées sur les genres ale ye o jɛkulu ninnu dɔ ye a maa dɔ Asitan Lutandi Keita ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye Modibo Kane Sidibe ka kuma bara la. An bɛ okun dɔ kɔnɔna la n'o daminɛna kabini kunu 25 novembre n'o ye journée kɛrɛnkɛrɛnnen ye journée min bɛ tali kɛ kɛlɛ ka kɛ musow ka bingali wale min bɛ kɛ musow la ka kɛlɛ kɛ olu la donc o journée okun kɔnɔna la an bɛ hakililajigin kɛ ka fɔ Mali kɔnɔna na muso caman de bɛ bingali walew sɔrɔ n'o bɛ kɛ ni bugɔliw ye ka u fariw bana ka se karilenw ma a dɔw yɛrɛ bɛ taa se fo saya ma o kɔfɛ bɛ taa sɔrɔ bingali walew wɛrɛ bɛ taa k'u sɛgɛrɛ min bɛna hakili wasiwasi lase u ma o bingali walew kɔnɔna de la nin journée in kɛrɛnkɛrɛnnen don o kɛlɛli kama o okun kɔnɔna la anw kɛmɛ ka activité caman boloda minnu bɛ tali kɛ kɛlɛli la o senfɛ donc o bɛ daminɛ depuis kunu 25 novembre a bɛ lase fo le 10 décembre n'o fana ye journée internationale des droits de l'homme donc o tile 16 kɔnɔna na yɔrɔ caman bɛ na activitéw kɛ ka tasibila kɛ ka lase kɛlɛ in banni ma cogo min na donc o kun kɔnɔna la an ka jamana ye ko caman kɛ wulikajɔ caman kɛ walasa ni ɲagata wale minnu bɛ ta ka muso sɛgɛrɛ a ka se ka bɔ a la mais halisa loi de tɛ an bolo loi min bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ n'i ye nin ɲagata wale in kɛ i ɲangini don ni nin ɲangini cogo in de donc an bɛ welewelema kɛ an ka faamaw ye an bɛ se ka o loi sɔrɔ cogo min na ka weleweleda kɛ population fana ye an ka musow soutenir musow ka ɲagata wale caman bɛ yen n'u lamɛnna ka o bilasira a caman bɛ se ka kɔn walima a caman tɛ se ka taga yɔrɔ jan donc an ka musow lamɛn cɛw ka fara an kan ka nin kɛlɛ in kɛ an b'a ye k'a fɔ a caman kɛbaga ye cɛw yɛrɛ n'olu farala an ka kɛlɛ in kɛ a ka ca Ala fɛ caman bɛ bɔ a la. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna toga min na kunnafoni daminɛ la kan blanche i n'a fɔ ale yɛrɛ tɔgɔ bɛ a fɔ toga min na ale ye bere jɛman ye bere minnu bɛ ye maaw bolo ala ye maa minnu jɛ ɲɛ fila ka yela nin bere kofɔlen ale de bɛ kɛ sababu ye ka se ka ni maa kofɔlen ninnu olu ka sira jɛlen to ale ni ka danfara kɛ u ni maa tɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ bere in yɛrɛ jɔyɔrɔ ni lujuratɔ ninnu bolo Mamadou Diallo ale b'o ɲɛfɔ an ye. Mariam Dambele ale bangera ni ɲɛla lojura ye walasa a ka se ka a ka ciw ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye fɛn min ye ɲɛla lojuratɔw tɔgɔlaso min bɛ yen n'o ye imavu ye a ye kalan kɛ yen nɔ walasa fɛn bɛ tali kɛ bere min n'o bɛ kɛ ɲɛla lojuratɔw bolo a ka se ka o bere in ni k'a labara. Ne ye bere jɛmani utilisation daminɛ kabiri ne donna école la yan nka ka ne to so sani ne ka don école la an kun t'a dɔn parce que ni ne tun bɛ taa n ka yɔrɔw la ne tɔɲɔgɔnw bɛ ne tɛgɛ minɛ walima ne kɔrɔkɛw bɛ ne tɛgɛ minɛ ou bien ne ba bɛ ne tɛgɛ minɛ ka taa nka n nalen yan nɔ an degera bere jɛmani tagama la yan nɔ. A bɛ wagati jan bɔ fɛn min ye ɲɛla lojuratɔw ye a ka ca la u ni bere o de bɛ yala baara ninnu daminɛla a bɛ san yirika caman bɔ nka fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi o bere in a ɲaci a ma falen. Sansi caman bɛ bere jɛman in na a fɔlɔ ye bere jɛman a bɛ lujura minnu bɛ minnu ɲɛ fan fɛ a b'olu permettre u ka se ka tagama u yɛrɛ u ka se ka taa u ka ciw kɛ u yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw tɛ y'a ye wala o y'a fɔlɔ ye a filanan ye mun ye vraiment circulation yɛrɛ la mɔgɔ minnu bɛ circulation na
ne bere in bɛ lujuratɔ bolo u k'a dɔn ko vraiment ko beretigi in ye lujuratɔ de ye. I n'a fɔ Mariam Dambele, Jakarija fɛnɛ ale ye maa ye ɲɛla lojura n'o b'ale la. Bi carte blanche utiliser n ka lujura depuis a daminɛ baw an y'a daminɛ k'a dege fɔlɔ a bɛ latagama cogo di, an bɛ tagama n'a ye cogo di, an y'o dege fɔlɔ an ka prémandé ninnu na. Donc an selen classe 5nan na sisan an y'a commencé k'a ta k'a labaara yɛrɛ. Nin bere in n'o ye canne blanche ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fɛn min ye ɲɛla lojuratɔw u ka adamadenya kɔnɔna la nka an bɛ don min na i ko bi a sɔrɔli u ka gɛlɛn kosɛbɛ. Vraiment a da ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de parce que bere in a tɛ dilan yan. Ya a ɲɛ bɛ bere o bere la mɔgɔ an bolo a bɛɛ bɛ bɔ kɔfɛla la ka na da dilan fo kɔfɛ de ça veut dire que a da ka gɛlɛn an yɛrɛ tɛ se k'a san. An ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la maa 200,000 ɲɔgɔn ko olu de bɛ yen nɔ fɛn min ni ɲɛla lojura n'a b'u olu la wa o maa ninnu na a ka dɔgɔ fɛn min ye ɲɛla lojuratɔw ka sinsinna bere o bɛ maa min bolo o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye octobre kalo tile 15 o kɛrɛnkɛrɛnniyara k'a labila nin bere kofɔlen ale la ɲɛnɛmayali kan o don kofɔlen ninnu kɔnɔ fɛn min ye kunnafonidiw ye fo ka taa se ɲɔgɔnnajɔw ma olu bɛ boloda walasa ka se ka fɛɛrɛw ɲini fɛn min ye canne blanche ye ale bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la. Kunnafoni wɛrɛw nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲumanya wale ale ye taabolo kɔrɔw ye taabolo kɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ o de kama a bɛ fɔ ko Mali ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana ye fɔlɔ denmisɛnw olu tun bɛ lamɔ k'u bilasira ɲumanya walew olu taasira ɲumanw kan yaasa u na se ka kɛ togoya min na sini ale maakɔrɔ ɲumanw ye o de kama kabi lawale fɛn min kɔni ye ɲumanya wale ye o bɛ an ka jamana kɔnɔ ka se k'a dɔn nin waati in na ɲumanya yɛrɛ ale bɛ lahala min na an fɛ yan nɔ fɛn min ye an ka kunnafoni ɲininaw ye Anato Maiga olu wulila ka jigin dugu kɔnɔ a ka fɔla ko ɲumanya wale k'ale ye fɛn ye fɛn min bɛ adamadenw jɛlen to ni ka tila ka adamadenya ale yɛrɛ ja an k'a ka sɔrɔtaw lajɛ. ɲumanya ale tun bɛ maabaya de kɔfɔ barisabula mɔgɔ minnu tun bɛ ɲuman kɛ ka caya fɔlɔ la olu tun bɛ jate mɔgɔbaw de fɛ ɲumanya ale kɛra sababu ye ka balimaya caman kala ka sinjiya caman kala nka bibi na an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ mɔgɔ caman kelen n'u ka ɲumanya in bila kɛrɛfɛ ka sababuya kɛ ɲumandɔnbaliya dɔw ye ɲumandɔnbaliyaw de bɛ ka mɔgɔw ka nin gɛlɛya quoi parce que e yɛrɛ bɛ dɔ hinɛ minɛ sisan i bɛ se ka 5,000 juru don a la ou bien 10,000 juru don a la i b'a hinɛ minɛ ka fɛn dɔ d'a ma ou bien min valeur bɛ taa 10,000 ɲɔgɔnna la i b'a d'a ma a b'a feere a bɛ tila ka taa n'e ka wari yɛrɛ ye e yɛrɛ t'a ye tuguni bilen o de bɛ ka adamadenw ni gɛlɛya fana ka fɛn kɛ mɔgɔw ye quoi. Ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye o kɔrɔ tɛ dɔrɔn k'i bɛ k'a tigi dɛmɛ ɲumanya bɛ daminɛ mɔgɔninfin yɛrɛ de la ko mɔgɔ k'i tɛ ɲuman kɛ mɔgɔ kama i b'a kɛ i yɛrɛ de kama. ɲumanya n'i y'a kɛ e yɛrɛ fɔlɔ de b'a nafa sɔrɔ mais a ma nɔgɔ an ka cɛ fɔ ɲumanya ma nɔgɔ quoi an bɛ yɔrɔ min na komi bi mɔgɔw yɛrɛ de ye ɲumanya nege bɔ mɔgɔ la mais n'i b'a kɛ bi i b'a kɛ i t'a kɛ mɔgɔ kama i b'a kɛ Ala de kama e yɛrɛ de b'o nafa sɔrɔ quoi ɲumanya fɔlɔ o de. Ma vision ka ɲuman kɛ mɔgɔ ye vraiment a nafa dɔgɔyala sisan i kɔni bɛ ɲuman kɛ i yɛrɛ de parce que o yɔrɔ de fɔla voilà n'i bɛ ɲuman kɛ a kɛ pour que i ka sɔrɔ bi ou sini tu vois non c'est un moment quoi mais ka ɲuman kɛ ka tila ka nafa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i b'a dɔn a dɔgɔyala o yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔw yɛrɛ fari faga ɲuman la quoi. Hakilina jiginna ɲininkaliw tɛngulen mɔgɔ caman na olu y'a yirana k'a fɔ ko ɲumanya b'a to hadamaden i ninkun bɛ lafiya wa fana k'a bɛ bɛn ani kelenya sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Ala ko faamu ko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni kuncɛla fɛn min kɔni ye sibiridon novembre kalo tile 23 ko championnat professionnel Ligue 1 Orange k'ale lajɛrɛba ko kɛra stade Mamadou Konate kɔnɔla la AS Bakarijan de Barawuli k'ale ni FC Jara kulu de kun karilen do ɲɔgɔnna ɲɔgɔn kunbɛn min yɛrɛ labanna 2 bi la kelen kelen nin kulu ninnu bɛɛ lajɛlen fan fɛ Kajatu Bagayogo ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ka fɔla ko ni lajɛrɛ kofɔlen min filɛ nin ye ko de kɔni bɛ ni saison kura in ale baara daminɛlu ko fɔ an ka ɲɛmada ka sɔrɔtaw la. An ka jamana wanew ka kɛnɛ n'o ye championnat national Ligue Orange n'a yɛrɛ ɲɛda kura ɲinanden ka professionnel fara ko kan kɔni kɛra sababu ye ka dolantan kundoli baaraw bila sen kan. O de kun kɔnɔ stade Mamadou Konate la dolantan kun fɔlɔw kɛra o kun kɛlen do ka AS Bakarijan n'a yɛrɛ jɔyɔrɔ 4 sɔrɔ wanew ka kɛnɛ tɛmɛnen ani FC Jara kɔda ɲɔgɔn na n'ale yɛrɛ ɲɛlɛla ɲinɛ. Dolantan in daminɛ na an b'a ye ka fɔ tago fɔlɔ la bagabagali tɛna bonya kosɛbɛ dolantan jɛkulu fan fɛ an bɛ taa Nemurubaji min n'o jaabi 2 bila fu ani fu. Tago filanan baaraw daminɛ AS Bakarijan ka wulikajɔ bɛ bonya fɔlɔ u na ta celu sɔrɔ ka don sanga biduruni kelenna kuma Fuseni Tangara fɛ o nisɔndiya tɛna kɛ yɔrɔ jan ka d'a kan sanga biduruni seginna kuma FC Jara bɛ n'o celu jibɔn Seydou Dumbuya fɛ dolantan kɛnɛ 2 bɛ 1 ani 1 wulikajɔ bonyantɔn 2 bɛ fɛ cogo min na u bɛ se ka wanew ka kɛnɛ in dolantan fɔlɔ a sebagaya sɔrɔ nka u si tɛna se ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 2 bila 1 ani 1.
Oui, Bolontan don fɔlɔ don a ma nɔgɔn parce que bɛɛ bɛ na de pour que ka se ka 3 points sɔrɔ donc ni 1 point sɔrɔ c'est bon, c'est pas mal mais Bolontan tɔ la an bɛna baara kɛ minnu ma ɲa bi ka se k'olu dafa parce que n'i y'a ta k'a lajɛ fana an ka joueur 3 de bɛ yen nɔ élément clé 3 de bɛ yen minnu bɔla a la foot administratif la voilà donc an bɛna olu fana bɛɛ labɛn pour que u ka se ka bɛn ni journée wɛrɛ inchallah. Donc ne yɛrɛ kun nakun tɛ diyagoya ko fo n ka gagner. C'est un premier match championnat de do 1 point ka ɲi 3 points ka ɲi donc ni ala yɛrɛ y'a kɛ n ye 1 point sɔrɔ c'est bien ɲinifɛn wɛrɛ tɛ jara bolo maintien kɔfɛ n'an bɛ se ka mun sɔrɔ an bɛ togo nɔfɛ. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka nin dolantan jɛkulu 2 kɛ k'u ka wanew ka kɛnɛ kofɔlen daminɛ ni kurukila ye wa don n'a nataw la an ye dolantan min ye ninnu senkɔrɔ b'a jigiya k'a fɔ k'an bɛna dolantan dumanw ye nin wanew ka kɛnɛ kofɔlen kan ɲinɛ san kɔnɔna na. Nin bɛ dan sigi n bɛ kunnafoniyaw la a ye to Advance TV filɛli la kibaruyaw bɛ taalen ɲɛ Advance TV jabaraniso kura min nalen don aw nimisi wasali kama jabaraniko la Advance TV danfarajan bɛɛ tele min ni tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala kama lakana.